tani ka lase Pinal TV la jama jekulu ma aw ni yamma wa aw bismillah aw ka jamu kan kene ka no an kumodo yin jamu kan mi la na Pinal TV nyamugo ya sofe wala saka kuna funi mandi aw ma ana a wakati la bi ambe 8 mars okumu konna la wa ambe sungal ma konna aya mbulu manabo anga malmatu bado no fe no Seyda Mama Kidai alibi association de la dino tanye association no association Salatul Islamia bi ana bina ba masala ke association kan ali ni 8 mars ali udine joro wera muso joro be dine kono to bayamina antena kuma jaya ami kuma di anga malmatu ini yamma ibismillah kene ko Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi min sharril shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa. Nasrul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ومن قال أجراني أيوة أما فوكي بسم الله كوكرا علي مالماتو ماما كيداي سيدة ماما كيدا أمينا دوم بابو كنا لاني ميني غالي و association Salatul Islamia et association Jumé et puis à Sigida wakati Jumé konna la association Salatul Islamique ni ma fili asigira amena doni amba fa amena ready association Salatul Islamique dine muso ka dine de do muso fana jora ka bo akono kosebe anga ni association kono na fana na kara Salatul Islamique dine fanga nana bonya muso ka puisque an yɛrɛ ka kalanbulon sigilen do alkurana ani salatu ka ala de nana o fanga da ama o kɔnɔna na ni y'a mɛn duniya yɛrɛ salatu do an ye an ka diinɛ in tɔgɔ ta k'a da ko Salatul Islamique muso puisque ka ala ko ka bon u ka wurudi ka ca salatu fana na donc a fanga nana bonya an y'a ta k'a da ko Salatul Islamique muso. Association sigira amena mais aw ka laɲini ye jumɛn objectif ye fɛn jumɛn bon an ka laɲini ye min ye toujours puisque an ka nin baara in kɔnɔna na muso jɛkulu caman b'a kɔnɔ muso fonctionnaire dɔ b'a kɔnɔ bolola baarakɛlaw b'a kɔnɔ muso cɛsabatɔw b'a kɔnɔ denmisɛnnin minnu fana ni se t'u ye olu b'a kɔnɔ komi kalandenw somɔgɔw b'u bila ka na kalan na dɔw yɛrɛ bɛ na u somɔgɔw yɛrɛ ka sira t'u la yɛrɛ olu bɛ taa an bolo an b'u kalan caman yɛrɛ bɛ o ye dɔw bɛ muso furu olu bɛ taa dɔw bɛ na bon an ka jɛ in kɔnɔ fana na ni se tɛ min ye n'o ka ko nana an b'o dɛmɛ ani muso cɛtatɔ minnu banna olu fana mana na n'u ka kɔnɔnafiliw ye an b'u dɛmɛ kɔnɔnafili ninnu kɔnɔna na puisque an y'an ka diinɛ sigi o de kama diinɛ in yɛrɛ kɔrɔ de ko ɲɔgɔn dɛmɛ ko ni min ka lajarabi nana a kɛra ala tɛnɛ a kɛra kɔɲɔ a kɛra denkuli o a kɛra mɔgɔ de taamana ka na n'a ka kɔnɔnafili an kɔni dɛmɛ an se bɛ fɛn min na an bɛ dɛmɛ k'o kɔnɔna na. An ye faamuyali sɔrɔ o la mais est ce que i bɛ se k'i da don association mission na. Bon association mission nunu an kɔni mission caman ba ne yɛrɛ bɛ taa la puisque ne yɛrɛ bɛ Tijaniya bureau ba la n'o ye Kofanati ye ne bɛ Kofanati bureau ba la membre dɔ ye ne ye caman kɔni taama ka taa hali dugu la ala ko ninnu na association na ne yɛrɛ bɛ taa bon an bɛ yan fana mɔgɔ mɔgɔ ka kungo n'a bɛ kɛ Bamakɔ yan nɔ ni mago banna an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa kalan kɛ o b'an ka association in kɔnɔna na. I ye a fɔ aw ye mission minnu kɛ mais est ce que baara in dawula ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka diinɛ yakubaya aw ye activité caman kɛ a kɔnɔna la walasa ka se ka aw yɛrɛ lakodɔn wa.
bon baara in kɔnɔ an y'a diinɛ sigi anw kelen tɛ dɛ ala an bɛ dugawu min kɛ don o don an b'a kɛ jamana kɔnɔna na ala ka se ka lafiya di jamana ma ka jamana sabati ala y'o de fɔ a ko ni kɔnɔnafili nana foyi t'a dilan ni dugawu tɛ an kɔni 24 heures sur 24 heures an bɛ ni dugawu de la anw kelen ka nafa tɛ jamana yɛrɛ b'a nafa sɔrɔ hali quartier b'a nafa sɔrɔ baara in kɔnɔna na an ye wulikajɔw k'a la wulikajɔ mun ye pour que a fanga bɛ se ka bonya puisque mɔgɔ bɛ baara o baara la i bɛ ɲɛta ni fɛn dɔ de sɔrɔ a la pour que a fanga ka bonya e yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ cogoya min na ala ko sira kan ka se ka fana mɔgɔw minnu tɛ se ka u tɛ diinɛ dɔn mais diinɛ ka d'u ye ka se k'u kalan ka taa diinɛ sira kan u ka se ka diinɛ faamuya o bɛɛ de b'an ka baara in kɔnɔna na yan nɔ. Association Salatul Islamia a bɛ Bamakɔ dɔrɔn de yan. Bon association islamique association ka ca Bamakɔ mais Mayembugu commune 6 la yan an de ye association Salatul Islamique musow ye Mayembugu commune 6 la yan nɔ n tɛ musow ka association ka ca Bamakɔ yan nɔ diinɛ sira kan mais an kɔni ta ye commune 6 la yan Salatul Islamique musow commune 6 dɔrɔn de la an bɛ commune 6 de kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ commune 6 kɔnɔna na yan nɔ. Mais est-ce que l'association est représentée dans la commune de Bamakɔ ani Mali kɔnɔna la? Bon an ka association in kɔni an bɛ baara min na an b'a la ka lakodɔn puisque ne yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don commune 6 de ma ni fɛn fɛn bɛ kɛ mɔgɔw bɛ bɔ dugu kɔnɔ ka na fara ne yɛrɛ kan yan de mais association in kɔni a base a siège o ye Mayembugu yan de. A sigili ni bi cɛ est-ce que ay gouvernement ka dɛmɛ dɔw sɔrɔ a ye dɛmɛ dɔw sɔrɔ ou bien a ye dɛmɛ dɔw laɲini wa? Bon a sigili ni bi cɛ gouvernement kɔni ka dɛmɛ ma se an ma dɛmɛ ɲa anw yɛrɛ ka dɛmɛw ye an bɛ se ka kɛ n'an bɛna événement ninnu kɛ an bɛ se ka carte dilan comme soutien k'a fɔ k'u ka se ka an dɛmɛ nin baara in bɛ se ka waleya an bolo cogoya min na ka fanga d'a ma o kɔni n'o bɔra la k'a fɔ gouvernement ka dɛmɛ sira an ma u ka dɛmɛ ma s'an ma a ko kɔnɔ fɔlɔ anw yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni min nana an bɛ se ka effort min kɛ ka se ka mɔgɔw dɛmɛ ka bɔ kɔnɔna ni kalan in musow bɛ se k'a kɛ k'a dɔn cogoya min na an kɔni ka effort o fɛn fɛn anw yɛrɛ b'o dépense kɛ ka fara ɲɔgɔn kan mais gouvernement ma an dɛmɛ fɛn na fɔlɔ. Le projet jumɛn bɛ association Salatul Islamia bolo walasa ka se ka diinɛ yakubaya cogo min na? Bon projet min b'an bolo ka se k'an ka diinɛ yakubaya diinɛ yɛrɛ fɛn dɔ ye diinɛ yakubayali bi fɛn caman de kɔnɔna na o ye mun ye o ye se kɔnɔna ye n'o tɛ ni ala ye diinɛ d'i ma i bɛ baara kɛ diinɛ kɔnɔ a ka di a ka sama ka taa yɔrɔ la duniya bɛɛ bɛ min ko mɛn bon mun bɛ se k'o kɛ o ye dɛmɛ de ye puisque anw ye muso an cɛsirilen don diinɛ na a fɔra ko ni muso kelen ye diinɛ dɔn ko muso bɛɛ y'a dɔn o bon n'i y'a ye diinɛ kɔni kɛ a kun ye e yɛrɛ ɲɔgɔnna bɛɛ ka se k'a faamuya ka se ka diinɛ in se yɔrɔ la ala kan ka se k'a se yɔrɔ min na mais an ka laɲini y'o ye hali bi ala ka se k'o fanga se k'o da an ma an kɔni bɛ baara in kɔnɔ an tɛ fɛ a ka dan tan dɛ k'a sama yɛrɛ de ka se yɔrɔ la a ka d'an ye cogo min ala k'a sama ka se yen nɔ o de ka d'an ye inchallah. Ayiwa an bɛ remarque kɔnɔna la o ye musow ka kado ye don min kɛrɛnkɛrɛnlen don ka di musow ma an bɛ se k'a fɔ san bɛɛ ye musow ka don de ye san bɛɛ ye musow ka san ye mais nin don kelen kɛrɛnkɛrɛnlen don ka di diɲɛ muso bɛɛ ma walasa an bɛ se ka an ka sɛgɛnw ani an ka laɲiniw fɔ e yɛrɛ hakilina ye mun ye nin donba in kan? Bon ne hakilina ye min ye nin donba in kan musow yɛrɛ ala ye muso bonya ala ye barika don muso la ni nin don de taara k'a di muso ma 8 mars o ye don ɲɛnamaba ye anw fɛ don ɲɛnamaba don fana ala subhanahu wa taala ye don ɲɛnamaba bi d'a ma a ka kan muso hali i bɔra i ma bɔ a ka kan i yɛrɛ k'a ɲɛnama i yɛrɛ bolo ka se k'a kɛ nisɔndiya ye k'a kɛ tare da i yɛrɛ puisque ni muso bɛɛ jɛ ye n'a fɔra muso dɔrɔn aw bɛɛ fɔ ni min y'i sen bɔ a la sinon ni 8 mars ye muso bɛɛ ta ye puisque hali u kun y'an yɛrɛ wele a réunion yɛrɛ la an ka mɔgɔw taara ninnu taara o ko ko défilé yɛrɛ bɛ yen sini ko an ka muso dɔw ka taa n'ala ma fɛn k'an na u bɛ taa inchallah ko commune 6 la inchallah. Muso
ka donna ɲinɛ a thème dilen don k'a fɔ ko muso jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye Mali kura la e yɛrɛ hakilina ye fɛn jumɛn o la surtout que Mali kura ko min bɛ sen na est-ce que musow ka jɔyɔrɔ ka bon surtout que diinɛ bɛ muso minnu bolo. Bon Mali kura ko in na an kɔni an bɛ dugawu de kɛ Mali hali bi Ala k'a barika puisque muso yɛrɛ tɛ jamana tiɲɛni fɛ Ala k'a ɲɛ k'a da an bɛɛ lajɛlen ma muso jɔyɔrɔba bɛ jamana na muso jɔyɔrɔba bɛ diinɛ na diinɛ yɛrɛ ye muso de diinɛ taabolo ɲuman fana musow ka ɲi a la bi an bɛ bibi in na Bamakɔ musow cɛsirilen don diinɛ na kojugu u ka nafolo b'a la ka taa la kojugu u b'a la ka sɛgɛn na yɛrɛ Ala bɛ se k'a sama cogoya min na k'a k'an sago o musobaw bɛ Bamakɔ yan bi diinɛ kɔnɔna na donc an kɔni hakilila min ye Mali kura ko in ye an kɔni ta ye dugawu de ye Ala ka se ka jamana ɲɛ ka jamanadenw kɛ hakili kelen ye hakilina min bɛ se ka bɛɛ lafiya jamana kɔnɔna fili n'a nana bɛɛ b'a sɔrɔ i b'a la i t'a la i b'a sɔrɔ mais an bɛ dugawu kɛ lahalaya min b'a kɔnɔ Ala k'a bɔ a kɔnɔ Ala ka se ka hali bi hakili ɲuman sɔrɔ a kɔnɔna na ka jamanadenw bɛɛ hakili kelen ma o de fɔra k'ale du kɔnɔ ni dudenw bɛ na Ala b'aw bɛɛ Ala ka lafiya don jamana kɔnɔna na ka jamanaden bɛɛ lajɛlen lafiya. Aw bɛ gɛlɛya jumɛn sɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ association sigilen ni bi cɛ gɛlɛya jumɛn sera ka se aw ma ani ni solution dɔw sɔrɔ la mɔgɔ minnu sera ka kɛ o sababuya ye parce que diinɛ baara ma nɔgɔ surtout muso fɛ. Bon diinɛ in baara ma nɔgɔ gɛlɛya min kɔni b'an kan bi dɔɔni an b'a ɲinina an ka kalanyɔrɔ dilan musow ye u bɛ kalanyɔrɔ sɔrɔ k'a dilan u ye u bɛ se ka kalan kɛ lafiya la yɔrɔ min na ka se ka bolola baara minnu fana minnu b'a la n'u kalan ka d'u ni ye u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na an y'o laɲini kɔni ɲini a projets ɲini mais a ma dafa an bolo fɔlɔ parce que n'i ye ko ŋaniya i b'a kan n'i ma musaka bɛɛ sɔrɔ i tɛ se ka fosi fɔ a ko la n'o tɛ o de ka d'an ye puis kalanden minnu bɛna b'an bolo ni somɔgɔ t'u la ka se ka bilayɔrɔ sɔrɔ olu fana na baloko ɲuman bɛ k'u ye cogo min na ka se ka kalan kɛ u kana se ka don mana ko kɔnɔ parce que gale karamɔgɔ bɛ kalanden kalan fo a labila don mais bi kalandenw bɛ yaala fan bɛɛ lajɛlen fɛ u tɛ kalan sɔrɔ a caman b'a la ka kɛ vagabond ye donc ni bilayɔrɔ sera ka sɔrɔ olu la lafiyaba de bɛ na jamana kɔnɔna na an kɔni o projet ninnu n'a sera ka ɲɛ an bolo a ka d'an ye an bɛ dugawu kɛ fana ni Ala sera ka dɛmɛba sɔrɔ an n'a la a ka d'an ye an ka se ka diinɛ in sɔrɔ cogo min simaya kɔnɔna na ka kɛ ni Ala ka sira ka d'an ye ni Ala subhanahu wa taala ka jɛ. Ala ka jɛ mais est-ce que aw wulila ka se aw seyɔrɔ la i comme gouvernement ko fan fɛ parce que direction dɔ bɛ o ɲɛsinnen don diinɛw taabolo la diinɛ bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a la ale ka baara bɛnnen don diinɛ ko de ma est-ce que aw ser'u ma walasa ka ni projet ninnu fɔ parce que aw b'olu dɛmɛ u ka baara la. Bon an ma s'u ma komi an ser'u ma puisque an ka cidenw taamana mais taama ninnu an ma jaabi jɔnjɔn de sɔrɔ a la fɔlɔ sinon an b'a wuli ka jɔ la an bɛ taama na puisque an ka jamana ko ye fɛn dɔ ye n'i kɔni i b'a kɛ i bɛ cɛsiri de k'a la ani courage fana donc a bɛ k'e kɔnɔ i bɛ wuli don min ko laɲini bɛ na o don tɛ an bɛ dugawu de kɛ hali bi minnu b'an fana ɲɛfɛ Ala k'u hakili to an na dɛmɛ kɔnɔna na. Alisa 8 mars hukumu kɔnɔna fɛnɛ na est-ce que association Salatul Islamia ye fɛn dɔ dabali walasa ka se ka nisɔndiya kɛ a ka tɔndenw ye ani commune 6 ni Mali musow ye. Bon an ye nisɔndiya dabali dɔ kɛ Salatul Islamia puisque an ka laɲiniw ye yan ni diɲɛ fɛn fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan de an bɛ dugawu kala Ala ka se k'a ko barika k'a ko taa ɲɛfɛ sinon 8 mars yɛrɛ la an ka muso minnu n'olu bɛ politikiya fan fɛ olu kan ka y'a défilé kɛnɛ kan mais inchallah dugawu de bolodalen don an yɛrɛ fɛ sini an b'o dugawu kɛ tile kɔnɔ inchallah Ala ko barika da an bɛɛ lajɛlen ma ka kɔnɔnafili wuli ka bɔ jamana kɔnɔ. An bɛ hakilina jigin kɛ k'a fɔ ko an bɛ ka jɛmukan min lajɛ o ye an kungo dɔw ye
alayna Pinal TV ɲɛmɔgɔya so fɛ walasa ka se ka kunnafoni ɲuman di aw ma a n'a a wagati la bi an bɛ ka kuma association Salatul Islamiya de kan ani baara minnu bolodalen don a bolo u hakilina ye min ye 8 mars fɛnɛ kan n'o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min dilen don musow ma diɲɛ musow bɛɛ an nisɔndiyalen de gɛrɛla Seyida Mama Kida la walasa ka se ka a hakilinaw sɔrɔ ni kumakun ninnu kan an ye caman fɔ i n'a fɔ ka kuma association kan a sigikun ani a ye baara minnu kɛ a ka laɲini ye minnu ye an kumana 8 mars fɛnɛ kan mais an t'o dɔrɔn kɔnɔ ala ye nin kalo barikama in jira an na ka nin kalo barikama in di an ma yanni sunkalo cɛ an bɛna ɲininkali dɔw sɛmɛ Seydatu la a ka se ka an jaabi o la o ye dɔw ye jumɛn ye ale yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye sunkalo makɔnɔ kan muso yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye sunkalo makɔnɔ la. Awa muso jɔyɔrɔ min ye sunkalo makɔnɔ na sunkalo makɔnɔ kɔni ala bato kalo de jɔn ni ala ye kɛnɛya d'i ma min ni kalo 3 min kɔnɔ nin bɛɛ ye kalo barikama ye k'a minɛ rajabu la ka na ramadanu na fo ka na se ka daminɛ rajabu la ka na shahabani fo ka se ramadani ma nin bɛɛ ye ala bato kalo ye ni se bɛ mɔgɔ mɔgɔ ye i ka se ka ala bato a kɔnɔ a nafa ka bon e yɛrɛ ka kojugu n'i bɛ se ka sarakati bɔ a kɔnɔ i b'a bɔ a kɔnɔ n'i bɛ se ka sun a kɔnɔ i bɛ sun a kɔnɔ n'i bɛ se ka fɛn di ala ma fantan dɔ se t'a ye ka se ka taa fɛn dɔ d'a ma k'a nisɔndiya o ye o nafa fana ka bon buna adamaden kan o ye sadakatul jariya ye n'ala sera k'a fanga di mɔgɔ min ma k'a kɛ nafaba b'a la ni kalo min filan kunna min taara min nana nin bɛɛ ye kalo barikama ye fo ka taa se sunkalo ma ala k'a jira n'an baden silamɛden bɛɛ lajɛlen na. Jumɛn bɛ Malimatu bolo ka se k'a fɔ musolakaw ye surtout que a bɛ anw kunna k'a fɔ ko cɛ ni muso ye kelen ye an bɛ muso ka kalo min kɔnɔna la e yɛrɛ hakilina ye mun ye o ko kan hakɛ jumɛn bɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ ou bien ni min ta ka bon ni min ye. Bon ne kɔni fɛ hakɛ la cɛ ni muso ka hakɛ tɛ kelen ye ɲɛnɛmaya yɛrɛ la cɛ ka hakɛ ka bon muso ta ye bon dunuya nana yɛlɛma a fɔra cɛ ni muso ye jɔyɔrɔ kelen ye o ye diɲɛ n'a taabolo ye diɲɛ n'a nasiraw de don bi jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ ni a bɛ komi ni cɛ bɛ se ka kalan fɛn fɛn kɛ bi muso bɛ se k'o kalan fana kɛ cɛ bɛ se ka baara fɛn fɛn kɛ bi muso bɛ se k'o baara fana kɛ bon kunun ni bi fana tɛ kelen ye kunun jɔyɔrɔba tun bɛ cɛw la bi bɛn an musow fana n'an ma wuli k'an jɔ fana ka jɔyɔrɔ nin ɲini ka fara olu kan olu fanga ka dɔgɔ dɔɔni anw yɛrɛ dɛmɛni na an b'o tile de la bi donc o de ye musow yɛrɛ wuli k'u jɔ jɔyɔrɔ ko la kosɛbɛ ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ min bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ a kɛra furuso a kɛra faso kɔnɔna muso bɛɛ ala an filɛ diinɛ min na an b'ala ka jɔyɔrɔ dɔ n'o tɛ diinɛ fanga ye cɛw de ye mais bi Mali kɔnɔna na diinɛ fanga ka bon musow bolo kojugu hali n'an ye fɛn bɛɛ organiser sa musow ka dɛmɛ min bɛna d'anw ma cɛw ka dɛmɛw tɛ se o bɛ bɔ fana yɛrɛ de u bɛ bɔ muso bɛ fɔ dugu ni dugu u bɛ na diinɛ in de kama donc jɔyɔrɔba bɛ musoya la ala ye muso fana da k'a kɛ fɛn barikamaba ye k'a kɛ fɛn suturalenba ye donc an bɛ dugawu kɛ hali bi dunatigɛ ala k'a nafa da anw yɛrɛ ma ka barika don an n'an kɔ la. Cɛ ni muso cɛla la est-ce que du kɔnɔna la fɛnw bɛɛ kan ka to muso de ma cɛw fana man ka musow dɛmɛ dɔɔni a ko la i komi baara taaboloya la. Bon baara taaboloya la komi foyer kɔnɔna baara wa foyer kɔnɔna baara ala ye du di cɛ de ma diɲɛ laban de la sɔrɔ ti o degré la donc doni nana muso ka fan na n'i y'a mɛn ko dutigi dɔrɔn ko cɛ ko n'a kɛra muso a bɛ tiɲɛ donc jɔyɔrɔ de ka bon cɛ bolo muso kɔni ye ga dilanba ye i ye so dilanba ye i ye denw nanibaga ye i y'i cɛ nɛgɛbaga ye i cɛ kabila nɛgɛba ye nka an ka fɛn ɲini ka muso sutura o ye cɛ ye. Ni
kan bɛ i ko muso kɔnɔ baara est-ce que ɲɛkumu dɔrɔn de ka ɲi cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ ka seere yira est-ce que cɛ man ka muso dɛmɛ dɔɔni k'a yira k'a fɔ ko fali tɛ a ka jɔn tɛ. Sariya yɛrɛ m'a fɔ ko cɛ k'a ɲɛkuma muso kɔrɔ. Sariya ko k'ale ni muso ye ko k'i la i b'a wele sokɔnɔna na k'a ɲininka karisa mun b'e la ni fɛn min don a b'a fɔ a b'a fɔ k'a ban. Ko ni cɛ fana bɔra hali n'a bɛ baarakɛyɔrɔ la e min ye muso ye ka boli k'a kunbɛn ni nisɔndiya ye. Nisɔndiya in bɛ se ka sɛgɛn b'a bolo a bɛ se ka courage don a la. Furu yɛrɛ kɔnɔna na cɛ ni muso ɲɛkumu ni ɲɔgɔn kɔrɔ a bɛ furu hɛrɛ dɔgɔya a bɛ garisɛgɛ dɔgɔya. Hali sokɔnɔna na n'aw bɛ baro kɛ ka yɛlɛ Alahu subahana wa taala b'o baraji sɛbɛn aw bɛɛ lajɛlen ye nafa bɛ na o la kosɛbɛ kosɛbɛ. An ye faamuyali sɔrɔ a la yanni an bɛ dan sigi ni jɛmukan in na an bɛ a ɲini Marimatu fɛ n'o ye Seyida Mama Kida ye a ka se ka a ka kumakan laban fɔ an ye ani welekan minnu bɛ a bolo ka ɲɛsin musow ma ale ni ladilikan minnu bɛ i bolo. Bon welekan min bɛ ne bolo ka se musow ma ne bɛ dugawu kɛ musow ye parce que n'i y'a mɛn du muso don quartier muso don jamana yɛrɛ ye muso de. An bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don musow la k'a don an denw fana na furu min bɛ yen bi fana Ala ka sabali da an ma ka dusukun lafiya da an ma a kɔnɔna na. O kɔfɛ weleweleda min b'an bolo an bɛ diinɛ min na diinɛ in ye jamana yɛrɛ ye Ala ka se ka dɛmɛba ɲuman d'an ma hali bi min bɛ se ka fanga d'an ka diinɛ ma an bɛ se ka jɔ jɔyɔrɔbaw la jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. Marimatu ka nin dugawu de bɛ dan sigi an ka bi jɛmukan in na an bɛ hakilinajigin kɛ k'a fɔ ko an tun bɛ kɛ jɛmukan min la o ye anw kungo dɔ de min laɲini na Pinal TV ɲɛmɔgɔya so fɛ walasa ka kunnafoni ɲuman di aw ma a n'a wagati la an da bɛ tun fɛn bɛɛ la 8 mars hukumu kɔnɔna la ale ni sunkalo makɔnɔ hukumu kɔnɔna la an wulila ka se an ka Marimatuba ma n'o ye Seyida Mama Kida ye ale ka se ka hakilina di an ma nin kalo barikalen 2 ninnu na an b'a fɔ ko aw ni ce aw ka layɛliko ɲuman na Ala k'an bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.